taabolo kuraw de don a bɛ komi sisan mɔgɔ min kun bɛ moto la n'a nana moto bila ka don mobili kɔnɔ Ablaye o dɛsɛlen bɛ sen ka yɛlɛ moto kan de koyi siga t'o la ou bien o kɔni n'i ka sen ka yɛlɛ moto kan tɔɔrɔ d'an nɔ dɛ o kɔni a bɛ ten de a bɛ ten an bɔra jɔkɔnɔma dɔ la ka na se jɔkɔnɔma dɔ ma an degera o la an mɛnna ni ma fili Facebook nana kabi san 2009 waati ninnu na ani sisan kunnafoni di cogo caman falela siga t'o la mɔgɔw degera fɛn caman na mɔgɔw kunnafoni sɔrɔ a sira ninnu fɛ mɔgɔw degera o fɛn ninnu na ko k'olu k'o bila a bɛ nana kuma ka ca dɛ ko bamananw ko maa t'i balo fɛn bila i fa fɛn ye dɛ o ye tiɲɛ ye bamananw ko tɛ dɛ o ye tiɲɛ ye balo ye adamadenya taabolo sinsinbere fɔlɔ ye sabula n'i y'a mɛn ko mɔgɔya nin bɛ n bolo nin bɛ nin kɛ m'a kɛ tan a bɛ i yɛrɛ balolen do fɔlɔ nin ka ɲi nin man ɲi parce que i balolen do fɔlɔ balo ye sinsinbere fɔlɔ de ye maa t'i balo fɛn bila i fa fɛn ye sabula ko maa kɛ cogo o cogo i bɛ taa sɔrɔ dɔ bɛ yen nɔ o bɛ se ka tiɲɛni dɔw kɛ nka dɔ bɛ yen nɔ hali n'o ka tiɲɛni ka bon i bɛ taa sɔrɔ a ka ɲɛli fana ka ca donc adamadenya la an bɛ tɛmɛ o siraw ninnu de fɛ n'i ye ko fila da ɲɔgɔn kɔrɔ fɛn juguman fila da ɲɔgɔn kɔrɔ i bɛ taa sɔrɔ nin dɔ ka fisa ni dɔ ye donc an b'o de ta o de kama fɔ ko maa tɛ balo fɛn bila i fa fɛn ye tuma dɔ i bɛ taa sɔrɔ nin dumuni n'i y'a dun bana kama bana dɔ b'i la a bɛ se ka kɛ sababu ye ko bana la juguya nka ni fɛn wɛrɛ t'e bolo dun a bila i b'a kɛ cogo di n'i y'o dun dɔ fara i si kan nka n'i m'a dun fana o tɛ saya kun kelen ye dɔnni ko dun ka waati dɔɔni kɛ o tɛ fɛn jugu fila ɲɔgɔn kɔrɔ wa wala mɔgɔya bɛ ten an b'a ko jɛni mun ye bamananw ko sogo bɛ sogo ko a dunbaga b'u bɔ ɲɔgɔn na o ye tiɲɛ Ablaye an ka adamadenya la mɔgɔw b'a fɔ ko n bɛ nin sogo in fɛ n tɛ nin sogo in fɛ nka ne hakili la i t'a sɔrɔ e diyaɲɛ sogo ni ne diyaɲɛ sogo tɛ kelen ye u b'a fɛ ka mun fɔ mɔgɔw bɛɛ n'i diyaɲɛ ko don Ablaye i y'a faamu i mana ko da ɲɔgɔn kɔrɔ cogo o cogo i bɛ taa sɔrɔ dɔ b'i y'a ko fɛ dɔ t'i y'a ko fɛ siga t'o la i y'a faamu o de kama sogo mɔgɔw de b'u bɔ ɲɔgɔn na a dunmɔgɔw de b'u bɔ ɲɔgɔn na i y'a faamu ko fana kɛbaga o de bɛ kow fana bɔ ɲɔgɔn na siga t'o la mɔgɔ min bɛ ka ko kɛ mɔgɔ min bɛ ka nin baara in kɛ o de bɛ se ka minnu bɛ ka nin baara in kɛ sisan i bɛ taa ye k'a fɔ dɔ ta bɛ se ka yɛlɛ sanfɛ ka tɛmɛ dɔ ta kan dɔ ta ka ɲi ka tɛmɛ dɔ ta kan dɔ ta bɛ diya mɔgɔ ye ka tɛmɛ dɔ ta kan ka sɔrɔ a bɛɛ ye baara kelen ye o baara kɛbaga de y'u bɔ ɲɔgɔn na siga t'o la awɔ bamanan André n b'a fɔ bisimila kunun ne waati bɛɛ kɛ ka Etienne wele André la ko non ale tɛ André ko i b'o minɛ tan parce que n da dilen dɔ la ka bɔ a ko ko n ko i b'o minɛ n ko ni ne ko André ale ye Etienne a fɔ hɔn yɛlɛ b'a fɛ ka fa ko André tɛ Etienne don n ko n b'a faamu n ko n b'a dɔn mais a minɛ tɔgɔ minɛ dɔrɔn ka taa tɔgɔ minɛ ka taa tɔgɔ bɛ ye tɔgɔ ye yɛlɛ b'a fɛ ka fa ko n ta tɛ tugu ye n ta ye fili yɛrɛ de yɛlɛ b'a fɛ ka fa ayiwa an ka lajɛ an bɛ dɔn jumɛn na bi an bɛ araba la octobre kalo tile 13 sɔrɔ san 2021 fasiriba kɔni ye sɛbɛnni kɛ fasiri gafew kɔnɔ an bɛna lajɛ sɛbɛnni fɛɛrɛ fɔlɔ ye min ye ka se ka kumaba dɔw fɔ maaw ye walasa faamuyali ka se ka sɔrɔ kuma dɔw la Ablaye tubarikala an b'a daminɛ gafe mun tɔgɔ l'indicateur de renouveau ko kura b'a la wa kura min b'a la o de k'a fɔ ko minisiri min ɲɛsigilen Mali ni jamana wɛrɛw cɛsira taamali ma n'o ye Ablaye Diop ye ale y'a jira k'a fɔ ko kalata ko baara boloda bɛ cogo min na ko falen bɛ sɔn ka don a la min ni a boloda cogo fɔlɔ ye ko kalataw bɛ kɛ février kalo nata in ko yɛlɛma bɛ sɔn ka don a ko la minisiri min ɲɛsigilen don an ka sirakan taama kow ma sira baara minnu b'a la ka kɛ Sikaso ni Kajolo ale kɔni taara o yɔrɔ ninnu lajɛ ko a y'a jira k'a fɔ ko a nimisi wasara baaraw bɛ jɔ kɔnɔma min na ko baaraw b'a la ka kɛ kosɛbɛ Ablaye min bɛ tali kɛ faso ka baarakɛlaw tali n'o ye recrutement dans la fonction publique ye Ablaye Ndane ko yuruku caman bɔ kɛmɛ olu kalama ko kuma kɔnɔna na ka jira k'a fɔ caman bɛ don baara in na k'a sɔrɔ olu n'a man kan minnu b'a la k'a ko kɛ ko nominali talen don ka ɲɛsin olu ma ni waati laban ninnu na Ablaye Ndane sariya tigilamaw fɛ parena ko ale y'a ɲini jamana marabagaw fɛ ka f'u ka assise nationale n'o si ka fɔ ba min kan ka kɛ jamana taabolo kuraw dantigɛli kan Ablaye ko y'a ɲini k'a fɔ ko u ka
ku sembo kunu na ka nyesi lakana mbalia kelelema alfaki ni ale bamanci jegulu mewul ko ansardin uluka polisi nyamako kundu o ka ya fanyini tomoktu ko fe ablandan o mi talige verificateur ka rapport o ko fana dira jamana chamanche fa nyamako ma ablay tubarikalla gafe mun togole je ko ba fu wole wele ale cancerami a cancer no ko duku kono sabula cimetière ka foko wati do bedno sirabi fa jamala mewul ko embouteillage ma halisi ndaro tesoro mobile chara o sirete mogo chara bulfon chara sira fana dogara o membi talike o koina ko gela be sina wati ne ta so ne polisu ira fana nyati da o lukan ablandan o membi talike sina be fno ye wor boni wor ko nyina bo chaka daw ka la fata tombai ani musa ko mara ro min musa ko mara ro mununa ko di wajira ka foko akausa klenia sharaka labatu barakelaw ka ko nyina bolila ni kelen nyini ni ta fe kere ko sharab kle o ko sharab ko lakle nam o bole ko sa mi talike karata natan nuna les ko mo kelen ko yira nyini ko ni lakana mbala krasa o ka yele madu kalata bulu da chugola dun o keme ka o nyini ngani ko ne ke ami watimne ko sisa les ko kono kalata ni ngani dewa da se ka wati la ko ni mais ka fo lakabali bo bali no fo ko donc la tatike malira duni parce que la canabina au don me masiti ko don foye bi bon amma après anga bla yo wati wara la mbo famu mais la canabia ko satike wala même atike de anga nyi fonyo ne ngetala bon ne ba fo anga do okay ngani amunu sirleno ni ala reka nema do kanye nam wasa jona ka chamanga bo ala voilà moko kalafia sikatola no ta be chugum na sisa blay nam akuma ka tane wulka jokera ala ka deme kono chama misika bokula leso akodi faso ka fasira ko nyeta aminyeta sraka aywa wulka joko ne bala ka kayiru ko kale stratégie la sabula les esoro ajira ka foko sekasele kela bambe wulko verificateur général ko olu ye sekasele mko ani kilene kanyina o samba ngavo samba fla ani mko kono o gafe dantkele sebe ku yo lase jamana chama jafanya ma colonel Asimi Guitama kunungu ngadi atikima naam o même talike fi ka mobulu singa ka ti mako nyina ni kanu wulu ko location o ko gelawe be no sesa ka ke meso wi ninga dangari bakke ni bare na mi ke so ka na fan la si ma chamama ba man cha wala nyonya ne do sesa ko so be nyono ko sigdala mo kon signo ka jamana nyamgo ka wul ka jow makono na yo black reflet l'indicateur du renouveau à l'écodi ko barkan no français kele bolo yo lu boli kilal ko baradama na kunungo o ko na ujoro di ministre ni malifin tiguma malifin tigile be makamanani we mayo nakuma ka cha ni sogel ko yambla blade tato anga se dasu ko do ko yoro fa ka yoro bla amma kamenan drone be kamenan bi se ko odugumina abina fasa ni ngoni fona dal misma bakele anga yere mak kamenani ikale jeto bon iboro ne bi ko njate mina chugumina abe malinya mko de wasisa ayo français de gangane kundane kidalcia ol de gangane kundane korobe dugunu chamanche sikadola o no du boray ayo o hamna kanga bara mi nganko ke sikadola o eska kagele ayo amagale angan seguro akagele ayo de fo ngom do nyini nuy boro mi ambo bla mo somo ay olu sako fana to lo wable ay me et seta et mo de me mo warata de me comment faut o to nyengo ade ay mo fo e do fo bismillah akada fe ayo ko même tole ke fini tout comme 1900 ane jamana nyama ka pangulu san fota sekele ke mino ni bulma fe mun me wole ko blende o ani u glambina o ani kalanko ni a kolosimna ko ko ni baro belaje la ko ma ke kanye ko sabula ko ni ajatina ko gele mi ya blandan o de ka foko do farala musakaw kan wa ko sane fere no fana maka jeliya kono surfacturation avec marché douteux yakubar ko barakeru chugun no na ablandan ayo memi talike Côte d'Ivoire ajira la ka foko araveki balaka ke ko warde be mine mawlay no tugunia araveki keli hukumo kono nana ko akoni ke warala selo jamana nyama ma nubi minke
ko ke wasa baski ka se ka na cogo min na a bila nan olu dun ko fudo olu dun ko fudo do a fɔra ko fudo nga ko ko wari bɛ ka minɛ amani non indépendant de y'a sɛbɛ ɔ ko a jateminɛ n'u bɛ se ka min kɛ o k'o kɛ o bɔlen ko sa ko fermali ye gunola kunnafoni dɔ di ka jira k'a fɔ ko olu ka ɲininiw la ko douaniw ka ŋanamu hukumu kɔnɔna na ko Mali bɛ bonɲɛ CFA wari miliyari 600 la san o san a bila o musaka ka ca sa a ka ca kana dɛsɛ n'a jaamu bɛ kuma jɔn jaba kan bi ne ko t'a la dɛ non e t'a la ɲɛ bɛ colonel Assimi Goïta la o ye ɲɛma ye ɲɛma ɲɛ bɛ polisi 2 fana na ɲɛ bɛ mɔgɔ jamakulu dɔ fana na u tɛgɛ 2 siri u tɛgɛw siri-sirilen don juru bɛ polisiya bolo a b'a la k'u sama ka na a kuma bɛ mun fɔ colonel Assimi Goïta ka kuma la ko tile 3 kɔnɔ ko aw bɛɛ lajɛlen bɛ taa fara tɔw kan kasobonba la kelen sɔrɔla k'i kan dɔn ko ni an y'an ka juru ko ni ale ye a ka wari suyɛnen bɛɛ lasegin dun polisikɛ ye kan d'a ma k'a k'a datugu ka tɛmɛ ka don a kuma b'o cogo la a faamuna ne pelikan ala jira k'a fɔ ko CMSS ɲɛmɔgɔw kɔni ye minɛ ni hakili jagabɔ cogoya di u ka conseil d'administration mɔgɔw ma min b'a to bɛ se ka baara kɛ ka ɲɛ cogo min na assise nationale de refondation n'o ye tɔnsigiba min kan ka kɛ jamana maracogo kuraw hakili jagabɔ hukumu kɔnɔ ko a kan ka taa sira minnu fɛ pelikan mɔgɔw kɛmɛ ka hakili jagabɔ dɔ di o baara taabolo kan ko ka kalabanbugu fara bankumana kan jamana marabolo kura sugandi minnu bɛ senna ta a bila dan ko o kɔni u y'a jira k'a fɔ ko o tɛ se ka kɛ fiyewu ka kɛ ni yenkaw ka ɲɛfɔliw ye min bɛ tali kɛ minisiri min ɲɛsinnen o sira kan taama ko ma k'ale kɔni y'a ɲini k'a fɔ ko maa minnu b'a la ka siraw dilan cakɛda minnu b'a la ka baara kɛ k'u seko kɛ waati min fɔra u ka se ka baara ninnu kuncɛ olu kɔnɔ a bila dan sɔgɔmada na kunnafoni teli kumaba dɔw ye nin ye an b'a lajɛ tilekan fɛ kan nɛn don kumaw ni ɲɔgɔn cɛ bien a faamuna Bamana André e kɔni tɛna fili k'a fɔ i cɛ min ayiwa a bɛ se ka kɛ fana an bɛ jeli fɔ a bɛ yɔrɔ min na o tɛ wa o don tɛnɛ dɔ ni hakili b'a la an tun bɛ Mali région mun bɛ Mali la an y'o fɔ an ko région 19 de bɛ Mali la ani district kelen o ye Bamako de b'a bɛ 20 na région 10 o kɔni bɛ ni la 9 olu bɛ ni makaran na olu sigili de bɛ sen na non 10 bɛ ni la 9 bɛ ni makaran na ayi tɛ ni makaran na parce que n'i ko ni makaran a bɛ n'a fɔ o y'a satɔ ye parce que ni ma dole fɔlɔ u balo ni sa cɛ ayi o tɛ balo ni saya cɛ dɛ u b'a la ka sigi de u b'a la ka sigi d'accord u sigili de bɛ sen na ayiwa donc u bɛ yɔli la voilà a bɛ n'a fɔ ni makaran bɛ n'a fɔ ko min bantɔ don nka ninnu ta daminɛtɔ de don a daminɛtɔ don voilà n'a ma daminɛ ni barika ye dun ayi a bɛ daminɛ ko ji bɛ don kɔ la dɔɔni na bila ye donc maintenant région nu problème yɛrɛ minɛ olu y'o bo Buguni Kita u ye Buguni bɔ Sikaso la Kita o y'o bɔ Kayi la Nara o y'o bɔ Kulikɔrɔ la Banɲangara bɔra Moti la Joyila bɔra Kulikɔrɔ la Ɲɔrɔ bɔra Kayi la Kucala bɔra Sikaso la San bɔra Segu la Duwanza bɔra Moti la ayiwa ni ninnu bɔra Moti la u kɛra région ye olu ka cercle kɔrɔ ko olu de kan ka tila olu ni u ka sigiɲɔgɔn kɔrɔ cɛ olu ka commune kan ka tila problème b'o la o ma bɛn o de la sisan région kɔni fɔra mais jumɛn de bɛ kɛ cercle ye jumɛn de bɛ kɛ commune ka tugu a la dugu jumɛn de b'a la problème b'o de la sisan parce que ni aw bɛɛ lajɛlen ka ɲɛmaa kun ye min ye ni jɔyɔrɔ wɛrɛ n'o bɔra n'o la ka taa sanfɛ donc minnu fana bɛ tugu o la o fana bɛ yɛlɛ dɔɔni o tɛ ayiwa a bɛ n'a fɔ sisan ne ka jate la walasa baara in ka nɔgɔya dugu sigicogo dɔnnen don u sigira laadala sira minnu fɛ o dɔnnen don bon sɔrɔko fana sira la i bɛ taa sɔrɔ ni hakilila dɔw fana bɛ yen maintenant a kan ka jate minɛ sisan ne ni fɔra sisan ko dugu dɔw bɛ sisan misali dugu min bɔra dugu min na ni enjeu économique wɛrɛ tɛ yen ka kɛnɛ wasa sɔrɔ siraba jamana ka sɔrɔ siraba dɔ gulonnen tɛ o dugu la ne hakili la a bɔra min na o man ka taa fara kan o man ka taa o ka ɲɛmɔgɔyaso man ka kɛ o dugu ye bilen
y'a faamu ne ka faamu cogo ye nka n'a sɔrɔ sisan ko jamana ka sɔrɔ daba dɔ fana gulonnen don a duguma sina la o de fana bɛ ɲɛfɔ dugumɔgɔw ye k'a fɔ nin bɛ tan nin bɛ tan nin bɛ tan an k'a to a ka kɛ tan n'o tɛ hali a kɛcogo ɲuman ye nin ye ne hakili la sigikafɔ de bɛ se ka sababu ka nin bɛɛ ban nka ni a sina ka kɛ fɛn wajibiyalen don k'a cun mɔgɔw kan cogo dɔ la a bɛ kɛ mankan ye sisan an bɛ yɔrɔ min na cercle 56 de bɛ Mali la commune 173 région 19 dont 10 fonctionnels en district kelen o région ni ko cercle m'o fɔ ye région de Kayi Bafulabe Djema Kayi Kenyeba Kita Nioro du Sahel Yelimani maintenant olu b'a fɛ ka Nioro ani Kita de bɔ a la mais an bɛ yɔrɔ min na ka bɔ Kayi ka cercle ya la ka kɛ région ye kɛ u y'o kɛ région ye mais hali an bɛ yɔrɔ min na waati min na u bɛ Kayi ka yamaruya de la sisan parce que gouverneur bɛ o ka budget bɛ bɔ Kayi u ka ɲɛnajɛ bɛ yen ni ko bɛ Kayi u bɛ taa sara Kayi la fɔlɔ u ma yɛrɛ ta fɔlɔ région de Kulikoro Banamba Joyila Kangaba Kati Kolokani Kulikoro ani Nara u ye Nara Joyila ani Bouala u ko olu bɛ kɛ u ye dama région ye donc o fana a bɛ tila cogo min na u ma ɲɔgɔn faamu o la ok région de Sikaso ale tun ye Buguni Kajolo Kucala Kolenjeba Sikaso Yanfala Yoroso u ko Buguni ani Kucala bɛ kɛ région ye région de Ségou Barawili Bla Masina Nyono San Ségou ani Tominya sisan u ko San bɛna kɛ a ɲɔgɔn région ye région de Mopti Banyangara Bankas Jenne Douanza Koro Mopti Tenenkou Wuyaru o de ye cercle kɔrɔ ye mais u ko Banyangara Douanza olu bɔ a la ko u yɛrɛ kɛ région ye région de Tombouctou Dire Gundam Gourmara Rous Ɲɛfɛnke Tombouctou mais ale a ka arrondissement laban u y'o de ta k'a kɛ région ye ka kɛ Tewdeni ye région de Gao Ansongo Burem Gao Meneka u ye Meneka bɔ a la u y'a kɛ Adama région ye maintenant Meneka ani Tewdeni fana o kɔni tilara ka ban ko région de Tewdeni a ka cercle ye Fun Alba Ashurat Al Khourouch Bouyibeha région de Meneka o fana o ta donna ka ban ko Meneka Andrebukan Inaka Tinameden olu ta donna ka ban u y'o jateminɛ mais tɔw kɔni halisa u ma fɛɛrɛ sɔrɔ a la ne fɛ o bannen don sigikafɔ in ma k'o kɛ quoi sigikafɔ kɔni y'i damu ye sigikafɔ in kan ka kɛ de sigidaw la k'a fɔ bon an bɛ fɛ k'a kɛ tan aw hakili ye jumɛn ye ni jama bɛnna min kan o k'o kɛ n'o tɛ ka nagasale fana to o t'a fura ye dɛ a t'a fura ye dɛ o bɛ de bon an b'o de la sisan région ko dugu kɔni kɛra région ye gouverneur taara sigi mais gouverneur bɛ yɔrɔ jumɛn mara problème o de la sa sigikafɔ de ma kɛ o ayiwa donc o ka sigikafɔ n'o tɛ ni sigikafɔ kɛra ayi faamaw sigira u ka bureau la k'a dɔ tigɛ k'a fɔ u y'o bɔ sigi dugu ko a tɛ sɔn olu tun man k'o kɛ o olu tun kan ka taa n'o yanni u ka fɔ u sigira ka min labɛn u bɛ taa n'o de ye sigidaw la fɔlɔ k'a fɔ bon anw bɛnna nin kan k'a fɔ Kayi ni a kɛra tan ni Kita kɛra région ye Nioro kɛra région ye an bɛnna k'a fɔ ko Bafulabe ka fara Kita kan misali an bɛnna k'a fɔ ko Yelemani ka fara Nioro kan misali n'o o fɔra sisan sigidalamaw aw hakili ye jumɛn ye ko kan donc maintenant sigidalamaw tɛna fɛn dɔ fɔ wa u b'a fɔ u n'a fɔ Bafulabe ni Kita sigi cogo la Bafulabe ka ɲɛmɔgɔyaso tɛ se kɛ Kita ye i y'a faamu n'i y'a sɔrɔ ko dalu wɛrɛ fana bɛ jamana ɲɛmɔgɔw bolo so u b'a fɔ anw ka jate la Kita ye nin ye sɔrɔ siraw ni fɛnw gulonnen don Kita la cogo min na anw ka jate la ka wusa a ka kɛ tan ni jama bɛnna kan sisan mankan t'o la ou bien mankan t'o la mais ni aw b'o kɛ aw sigi Bamakɔ dɔrɔn k'a bɛɛ ɲɛnabɔ yan ka règle ta dɔrɔn ka tigɛ ka tigɛ dɔrɔn ka compo kala ka dɔrɔn ka circuit kɛ Ablaye o tɛ tɛmɛ dɛ bon an b'o de la fɔlɔ maliden tɛ sɔn o ma c'est pour ça qu'on dit région non fonctionnelle parce que les préalables la u b'o la fɔlɔ u m'o ɲɛ sɔrɔ n'u y'o ɲɛ sɔrɔ waati min na ni bɛɛ y'i dan yɔrɔ dɔn bɛɛ y'i mara dugu dɔn baara bɛ kɛ hali o tɛ k'a ɲɛɲini yɛrɛ u sigilen don k'a lajɛ de e ko tɛ wa u bɛ ka taa min u k'o b'a la u tɛ ka foyi ɲɛɲini u sigilen don de u sigilen don n'u wulila sisan k'a ɲɛɲini a ɲɛ sɔrɔli man gɛlɛn yɛrɛ siga t'o la i tɛna taa Sikasokaw fara ɲɔgɔn kan Buguni ko la ani Kucala ko la k'aw bɛ dɔgɔkun kelen kɛ ka kuma
comment bɛɛ fɛn dɔ kan o tɛ se kɛ o n'olu sigilen don ka ko lajɛ ne hakili la a tɛ ɲɛ dɛ f'u ka taa de f'u ka wuli ka se mɔgɔw ma de ka kuma kɛ n'o tɛ ne ka faamu la a tɛ ɲɛ i ni ce e yɛrɛ ni jara i Tarawele n b'a Jite